an sigi kun ye mun ye an ka sɔrɔsiw o ye bula don terrorisiw la ka bon hakili ma an bɛ an da don o la n'an bɔra yen an ka kiiritigɛlaw o bɛ ka mɔgɔlangolow minɛ mɔgɔlangolo minnu bɛ réseau sanfɛ n'u bɛ mɔgɔw fa n'u baw nɛni Mamadu Kasɔnkɛ a n'a ka cɛdenw o bɛ ka bula don olu fana la an bɛ an da don o la n'an bɔra yen min ye référence ye référence i y'a faamuya b'a la an bɛna tafo bila ale ko kɔrɔ o ye biye gɛlɛya maliyɛndenw kan ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan i y'a faamuya b'a la an bɛna an da don o la walasa avion biye sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya maliyɛndenw ma cogo min na an bɛna an da don o fana la k'a ɲini aw fɛ aw b'a kolonkolon a ka se Abulayi Diop ma a b'a kolonkolon a ka se Asimi ma a b'a kolonkolon a ka se Sogoli Kokola Mayiga ma a b'a kolonkolon a ka se an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma parce que avion biye da ka gɛlɛn maliyɛndenw kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan ka bɔ Mali kɔnɔ ka bɔ Faransi ka taa Mali kɔnɔ c'est tout près ici hali a yɔrɔ man jan ka bɔ Mali la ka bɔ Faransi ka taa Mali la ɲɛtugu ani ɲɛyɛlɛ cɛ mais o ye anw ka avion biye kɛ 1800 euros 1600 euros 1200 euros 1000 euros 900 euros or que anw ka avion biye man ka tɛmɛ 500 euros kan an ni tubabuw kumana mɔgɔ minnu n tɛgɛ bɛ a baara la mɔgɔ minnu bɛ a ko sun kɔrɔ olu ko normalement n'an ko tiɲɛ k'a fɔ ni tubabuw ko k'u ka baara kɛ tiɲɛ kan ka bɔ Faransi ka taa Mali la avion biye man ka tɛmɛ 400 euros 500 euros kan mais o bɛ ka wari fu de minɛ anw na o bɛ ka wari fu de minɛ anw na o bɛ ka bin an kan i y'a faamuya b'a la ka wari bɔ an kun a ka bon hakili ma ni Ala n'a kira sɔnna nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛna dabila an b'a fɔ Abulayi Diop n'a a nɔfɛmɔgɔw ye walasa u ka avion ka taa Mali kɔnɔ fo k'u ka dɔ bɔ avion biye de sɔngɔ la sinon u ka avion kana cun Mali kɔnɔ o bɛ ka an joli min a ka bon hakili ma an bɛna don an sigikun kɔnɔ voilà an b'a ɲini aw fɛ aw ka partager a nafa ka bon ne balimaw an sigikun fɔlɔ o ye vers le 3 frontières Mali Burkina Niger a sɔrɔdasi bɛɛ kɛra kelen ye bi Mali ni Burkina Niger a sɔrɔdasi bɛɛ kɛra kelen ye an bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔ sans problème Mali Niger Burkina a sɔrɔdasi bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o bɛ ka terrorisiw kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ a vers le 3 frontières terroriste fɛn fɛn tun bɛ yen kunu an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ faga nin jamana sɔrɔdasi saba ye u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka terrorisiw bila milieu la i b'a dɔn vers le 3 frontières u ka ca yen de a ka bon hakili ma a kun terroriste fɛn fɛn tun bɛ le 3 frontières an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ faga mɔgɔ 100 i y'a faamuya b'a la ani 11 an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ dafara terroriste 100 ani 11 an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ faga k'u ka moto bɛɛ minɛ k'u ka maramafɛn bɛɛ minɛ i y'a faamuya b'a la k'u kun ci k'u dafara n'an bɛ taa an bɛ se n'a fɔra k'olu bɛ ka faga nin faga cogo la u laban bɛ ban o olu tɛ se ka hali kala kɛ k'an ka mɔgɔ kelen wagasi mais an bɛ k'olu faga 1000 an bɛ k'olu faga 800 an bɛ k'olu faga 150 an bɛ k'u faga i y'a faamuya b'a la 2000 n'an ye san kelen kɛ na jɔn de bɛ ban olu de bɛ ban aw bɛ marifa bila diyagoya parce que stratégie min bɛ Asimi bolo stratégie min bɛ Ibrahim Traoré bolo i y'a faamuya b'a la o bɛ ka yiri sun ka lili de tigɛ mɔgɔ minnu tun bɛ ka marifa di aw ma olu bɛ ka gɛn olu tɛ Mali kɔnɔ u tɛ Burkina u tɛ Niger tuguni mɔgɔ minnu tun bɛ kɛlɛkɛminɛn di aw ma an bɛ k'olu bɛɛ gɛn mɔgɔ minnu tun bɛ nafolo di aw ma mɔgɔ minnu tun bɛ k'aw financer olu si tɛ anw ka jamana kɔnɔ tuguni bilahi ɲɛ kali Ala la terrorisiw aw bɛ fɛn bila min tɛ marifa yɛrɛ ye bilahi aw bɛ segin a danbe kɔnɔ hali a tɛ mɛn parce que nin kɛlɛ in a da tɛna diya aw la fo ka diɲɛ dugukolo meleke terroriste fɛn fɛn tun bɛ vers le 3 frontières an ka sɔrɔdasiw y'a bɛɛ faga kunu u y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara n'an bɛ taa an bɛ se k'an ka sɔrɔdasiw fo k'u waleɲuman dɔn Mali Burkina Niger a bɛɛ kɛra fa kelen ba kelen ye wa a bɛɛ kɛra dugukolo kelen ye frontière tɛ Mali ni Burkina Niger cɛ an bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi ka juguw kun ci k'u dafara n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔ minnu tun bɛ k'aw dɛmɛ mɔgɔ minnu tun bɛ k'aw bila ka taa an balimaw faga olu si tɛ anw fa baara tuguni an y'olu humilier k'olu kuma sulu k'olu yira diɲɛmaa bɛɛ la k'u lamaloya ka tila k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o tɛ se ka wari di aw ma tuguni o tɛ se ka marifa di aw ma tuguni o tɛ se ka dɛmɛ foyi kɛ aw ye tuguni aw b'a fili de diyagoya Ala jugu k'a firi mɔgɔ nɔgɔlenw mɔgɔ minnu t'u kɔ ko
o tɛ sali o tɛ ala dɔn olu de sigilen bɛ k'olu bɛ ala ko kɛlɛ kɛ k'olu bɛ ala dɛmɛ k'olu bɛ silamɛya yira mɔgɔw la o tɛ mɔgɔ dɛmɛ ni wari ye o tɛ mɔgɔ dɛmɛ ni mandarasaso ye o tɛ misiri jɔ k'a di mɔgɔ ma o tɛ kuranɛ di mɔgɔ ma o tɛ karamɔgɔw sara u ka taa diinɛ yira mɔgɔw la kan'u jɔ mɔgɔw sake kan'u jɔ dugu la dɔrɔn ka mugu ci mɔgɔw la ko ala hakibaru ko an banna diinɛ la k'olu bɛna silamɛ ni ala na kira cɛ silamɛya ye force ye silamɛya jagoya don wa diinɛ ye force de ye wa diinɛ tɛ force ye mɔgɔ bɛ nɛgɛn ka don diinɛ de la wa n'i bɛ mɔgɔ nɛgɛn ka don diinɛ la i b'a minɛnw de d'a ma i b'a moyen de d'a ma i b'a se de di a ma mɛ nin dɔrɔgu tala ni nin dulɔminaden ni nin mɔgɔ nɔgɔlen ninnu ka na an balimaw faga fu ala k'o ban waati de sera an bɛ ka bula don u la bi a ka bon hakili ma an bɛ ka fagali daw kan bi a ka bon hakili ma an bɛ k'u kun ci ka da fara bi la hali an t'a da dɔn quoi n'i taara kungo kɔnɔ mɔgɔ sogo min bɛ kungo kɔnɔ a ka bon hakili ma n'i taara kungo kɔnɔ terroriste min su bɛ yen e y'a faamuya kɔntɛli t'a ban aradari b'an bolo n'u k'u bɛ déplacer ɲɛ b'u la i y'a faamuya drone b'an bolo sanfɛ caméra b'a la ni terroriste ko k'u bɛ taa ɲɔgɔn dalaja ɲɛ b'u la n'u k'u bɛ ko o ko kɛ bi o bɛ anw ɲɛ kɔrɔ komi dessin animé o tɛ se ka foyi kɛ tuguni ni terroriste ko k'u bɛ taa mɛ foyi minɛn b'an bolo bi an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ aw bɛ taa min bilahi aw b'a bila hali mɔgɔ t'a fɔ aw ye e don o don aw de bɛ ka faga don o don aw de bɛ ka pɛridi don o don i y'a faamuya b'a la aw de kun bɛ ka ci aw laban b'a bila bilahi hali a tɛ mɛn faransi tagatɔ min filɛ nin ka bɔ Niger déjà o tɛ Burkina o tɛ Mali kɔnɔ u tagatɔ min filɛ nin ka bɔ Niger kɛlɛkɛminɛn tɛ se ka di aw ma tuguni i ma ye hali moto t'aw bolo bilahi bi terroriste bɛ nɛgɛso ni i y'a faamuya b'a la u sen de la moto minnu tun b'u bolo olu pinew cira o tɛ se ka taa pine falen an ka dugu la essence o tɛ se k'o sɔrɔ tuguni i y'a faamuya la wari t'u bolo ka taa moto kura san moto kura minnu fana tun bɛ ka taa d'u ma an bɛ k'olu bɛɛ minɛ i y'a faamuya la kuru bolo donko ni donkoma ye n'u y'a don ka taa kɔfɛ u fa bɛ sa n'u y'a don ka taa ɲɛfɛ u ba bɛ sa n'u tora donbali u bɛ lahara kɔlɔn jimi musalaha zoro tan tɛ yen tuguni cɛ o cɛ ma marifa bila i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye cɛ o cɛ ma marifa bila i ba ye su wolo a se bɛ an ka sɔrɔsiw ye a dusu b'u kɔnɔ a kɛlɛkɛminɛn b'u bolo i y'a faamuya b'a la a farinya b'u la dimi tɛ don anw na tuguni aw b'a bila de jagoya mɔgɔ minnu tun bɛ ka aw balo an y'olu sigi o sɛntɛgɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu tun bɛ ka aw dɛmɛ an y'olu mago sa mɔgɔ minnu tun bɛ ka aw financer barika t'olu la tuguni olu b'u k'u yɛrɛ de ɲini kuma ma se u ka taa marifa ni fɛnw di aw ma baara banna pewu ka Asimi fo ka Ibrahim Traoré fo ka Tchani fo Niger kɔnɔ hali bi a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka terroriste tɔnu minnu tora k'u bila aw cɛ don o don aw ka dɔ sogo tigɛ don o don aw ka dɔ kun ci don o don aw ka dɔ bilakɔrɔ fara saba tigɛ i bɛ nin ye farafinna dɔrɔn de ka marifa di farafinw ma k'u ka t'u farafin ɲɔgɔn faga i bɛ nin ye farafinna de i t'a ye tubabu jamana na i t'a ye Ameriki jamana la nin bɛ anw fɛ de mɛ nin bɛ ban pewu parce que hakɛ kɔ ye ta tiɲɛ de hakɛ mana san kɛmɛ kɛ boli la don dɔ la tiɲɛ b'a minɛ ka kun ci k'a da fara ayiwa hakɛ bɛ se fɛn bɛɛ la terroriste dɔn ko banna moto minnu tun bɛ ka taa d'u ma an ka duwawuw y'a bɛɛ minɛ wari min fana tun bɛ d'u ma n ka cɛ wari di cogo tɛ yen mɔgɔ minnu tun bɛ k'u sɔn mɔgɔ minnu tun bɛ k'u bila baara jugu la olu bɛɛ gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ u bɛɛ gɛnna ka bɔ Burkina u bɛɛ gɛnna ka bɔ Niger terroriste bilahi a b'a bɔnmɔsi di ka tila ka fini sanumanw don ka tugu aw ka saga n'aw ka misiw kɔ jagoya sinon solution t'a la dɛ Maliyɛn tɛna sa tuguni Nizeriya tɛna sa tuguni Nizerikaw tɛna sa tuguni Burkinabɛw tɛna sa tuguni parce que an ka kɛlɛkɛcɛw u jɔlen b'u sen kan a minɛn b'u bolo a dusu b'u kɔnɔ a farinya b'u la dimi tɛ don anw na tuguni i y'a faamuya b'a la wa don o don an bɛ ka mɔgɔ faga u la a ka bon hakili ma mɔgɔ kɛmɛ kunun an y'o de faga mɔgɔ kɛmɛ 111 personnes 111 personnes an y'o de kun ci k'a bɛɛ da fara baara ma ban n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɛ taa an bɛ se a b'a bila fura t'a la k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo mɔgɔ minnu tɛ ko a bɛɛ sen pɛrɛnnen don o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn hali silamɛya o t'a dɔn foyi olu ka marifa ta ala tɔgɔ b'u da kɔnɔ ala bɛ ji to nɔnɔ la han ala bɛ barika don nkalon na bilahi aw bɛɛ mago bɛ sa terroriste minnu bɛ Mali kɔnɔ aw tɔ ni minnu tora bilahi aw bɛɛ bɛ sa ayiwa an b'a bɛɛ dɔn fana dɛ service de renseignement b'an bolo aw ni jamana kɔnɔden minnu tun bɛ bɛnbɛnbɛn na olu bɛɛ ka dossier b'an bolo aw tun bɛ si mɔgɔ minnu ka so kɔnɔ c'est à dire que mɔgɔ minnu den ye aw ye o bɛɛ preuve b'an bolo aw b'a bila de jagoya fura t'a la ala ka barika don Asimi na ala ka barika don Ibrahim Traoré la ala ka barika don i y'a faamuya b'a la Mamadou Tchani ala ka barika don o la
an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na référence la ne balimaw référence a bɛ wari min bɔ maliyɛnw kun a ka bon hakili ma ka bɔ faransi ka taa mali kɔnɔ normalement a bɛ man ka tɛmɛ 500 € kan 400 € 300 € parce que mali filɛ nin y'an kɔrɔ yan ɲatugu ni ɲayɛlɛ cɛ bɛ mali kɔnɔ avion na i y'a faamuya b'a la mais u ye anw ka avion billet da gɛlɛya ka da kun jumɛn kan maliyɛnw dusu b'u kɔnɔ maliyɛnw b'u faso fɛ maliyɛn mana na tunga la i y'a faamuya b'a la a bɛ sɛbɛ de kɛ a tɛ kɛ yan ka di so fo ka diɲɛ dugukolo meleke a bɛ baara de kɛ ka taa faso jɔ o dimi de b'u la u bɛ fɛ an bɛ ka wari min sɔrɔ an ka dun yan an bɛ wari min sɔrɔ an ka to ka jamana kɔnɔ yan i y'a faamuya b'a la maliyɛn dun tɛna o kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke c'est pour ça que i bɛ maliyɛn denw ye tellement k'u b'u faso fɛ u b'u balimaw fɛ o bɛ se ka ala minɛ ka sisi yɔrɔ jugu la walasa k'u balimaw ta k'u sinjugu ta k'u balimaw jigi tugu maliyɛn de bɛ se ka ala minɛ k'o kɛ ka si kɛnɛ ma walima ka sisi yɔrɔ jugu la walima ka kɔngɔ jugu ku walima ka sɛgɛn ku k'u balimaw kumabɔ maliyɛnw de b'o kɛ o man di tubabuw ye c'est pour cela que u b'a dɔn ko dusu b'an kɔnɔ an b'an balimaw fɛ an b'an fasow fɛ o ye mali kelen pe de ka avion billet da gɛlɛya ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan ka bɔ faransi ka taa mali la 1800 €, 1900 €, 2000 €, 1600 €, 1000 €. Or que Amérique ka jan ka tɛmɛ faransi mali kan ka bɔ faransi ka taa Amérique tile fila avion bɛ su ni tile de kɛ sira la o ka avion billet n bɛna o prix yira aw la sisan 400 €, 200 €, 300 € ka bɔ faransi ka taa Amérique a pɛrɛfu bɛɛ lajɛlen bɛ yan mɔgɔ min fana n'i ma da la a bɛ taa Google sanfɛ i y'a faamuya b'a la Google b'a yira aw la i y'a faamuya b'a la ka bɔ faransi ka taa Amérique n bɛna o dalu ye mais n ka cɛ nkalon tɛ tigɛ tuguni o ninnu bɛ k'an joli min a ka bon hakili ma nin ye n bɛna Abidjan fɔlɔ de ta yira aw la nin ye Côte d'Ivoire ta ye n t'a dɔn n'a b'a ye ka ɲɛ quoi a tɛ ye ka ɲɛ parce que n y'a ta ni téléphone de quoi ka bɔ faransi ka taa Côte d'Ivoire 538 € o ye Côte d'Ivoire ye ça veut dire o y'a gɛlɛya mali dɔrɔn de bolo parce que ni maliyɛn nana tunga la olu ka wari tɛ to tunga la dɛ olu b'a d'u balimaw de ma c'est pour ça que o tɛ fɛ an ka wari ka bɔ yan o tɛ fɛ an ka balimaw dɛmɛ Côte d'Ivoire avion billet 538 € an bɛ bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle ka bɔ faransi ka taa Maroc ka bɔ faransi ka taa Maroc 285 €. 285 € ka bɔ faransi ka taa Maroc 285 €. Ne balimaw ko bɛ ka an joli min a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la ka bɔ faransi ka taa Algérie a sɛbɛnnen filɛ nin ye 115 €. a tɛ ka ye ka ɲa ko a bɛ hakɛ to a tɛ ka ye ka ɲa ka bɔ faransi ka taa Algérie 115 €. 115 € ka bɔ faransi ka taa Algérie 115 €. a ka bon hakili ma Amérique ta ka bɔ faransi ka taa Amérique 400 €, 300 €, 200 €. Amérique dun i bɛ tile fila de kɛ sira la ka bɔ faransi ka taa Amérique tile fila a ka jan ka tɛmɛ mali kan siɲɛ 5000 a ka jan ka tɛmɛ mali kan siɲɛ joli mais pourquoi anw de ka avion billet da ka gɛlɛn o b'a yira k'a fɔ o bɛ ka bin an kan o bɛ k'an kumana an ka hɛrɛ ma a solution kelen min b'a la an ka ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la déjà o bɛ ka delili kɛ walasa o ka avion bɛ se ka baara daminɛ mali ni faransi cɛ cogo min na aw kana sɔn o ka avion ka baara daminɛ dɛ a b'a f'u ye de k'u ka dɔ bɔ avion billet la n'o kɛra o ka avion bɛ bila sira kan n'u ma sɔn ka dɔ bɔ avion billet sɔngɔ la a kana to ka avion ka baara daminɛ dɛ parce que o bɛ k'an joli min a ka bon hakili ma o bɛ ka wari fu de bɔ maliyɛnw kun wari fu min bɛ ka bɔ an kun n'i y'a di mali l'État ma n'i y'a di maliyɛnw ma bilahi a bɛ ji di an ma ka kɛnɛya di an ma ka lakana di an ma k'an bali ka taa tunga la an pula a b'a bɛɛ di an ma wari min bɛ ka bɔ an kun parce que Air France ka voyage kelen i y'a faamuya b'a la Air France ka voyage kelen a bɛ bɛn 500 millions de ma tile kelen 500 millions ka voyage kelen 500 millions millions 500 voyage kelen kalo la o bɛ bɛn joli ma combien de milliards o bɛ ka an joli min c'est-à-dire que ninnu bɛ k'an kumana hɛrɛ bɛɛ de ma an ta y'an ka jamana o tun bɛ fɛ k'an kumana hɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ an ka sanu u bɛ k'a bɛɛ sonya an bolila ka n'u fɛ fana an bɛ ka wari min fana sɔrɔ ko fana kana bɔ u ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ ka to olu bolo o tɛ maliyɛn fɛ dɛ
parce que malien ni jamana si mɔgɔ tɛ kelen ye. Malien mana taa yɔrɔ dɔ a bɛ baara de kɛ, malien mana taa yɔrɔ dɔ a bɛ sɛbɛ de kɛ, malien mana taa yɔrɔ dɔ bila a tɛ kɛ yankadi so ye. A b'a hakili to a balimaw la, ka hakili to a sinjiw la, ka hakili to a ka jamana la. A bɛ wari min sɔrɔ, i y'a faamuya b'a la, n'a y'a tila sigiyɔrɔma 3 ye, a bɛ 2 bɛɛ bila ka taa di a balimaw ma, a yɛrɛ bɛ to ni kelen ye. O man di tubabuw ye, o bɛ fɛ an ka fɛn bɛɛ ka to olu bolo, o tɛ fɛ an ka don da yɛrɛ de la. K'a fɔ Abulaye Diop ye, aw kana sɔn abada u ka avion ka jigin Mali kɔnɔ n'u ma dɔ bɔ avion bɛ sɔngɔ la. K'a fɔ Abulaye Diop ye, i bɛ n ka video bɛɛ lamɛn k'a fɔ Asimi ye, k'a fɔ Sadio Kamara ye, o don Sadio Kamara yɛrɛ ye video mani bɛɛ fɔ k'an bɛ baara min na k'a ka bon hakili ma, k'a fɔ aw ye ko tubabuw bɛ k'an joli min, n'u ma sɔn ka dɔ bɔ u ka avion billet la, a ye coopération kɛ aw ni cɛ avion ko la, walima n'an yɛrɛ ka RN Mali bɛ wuli, a ye solution ɲini o ko la joona joona, parce que wari min bɛ ka bɔ an kun, bilahi san kelen a bɛ avion joli di Mali ma, san kelen a bɛ avion baden de di Mali ma. O joli min ka dabila ninnu ye subagadenw de ye, u bɛ ka an tɔɲɔ a ka bon hakili ma. Mali filɛ nin ye encore tout près ici, ka bɔ Mali la ka bɔ Faransi ka taa Mali la heure 6, 6 heures de temps, ka bɔ Faransi ka taa Amérique tile 3, tile 2, su ani tile b'o de kɛ sira la 24 heures. Olu ka avion billet 400 €, 300 €, 200 €. Maroc ta 285 €. Algérie ta 115 €. Algérie ni Mali bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen. Tu as vu comment ninnu t'an fɛ? Comment ninnu bɛ ka bin an kan? Solution min b'a la, fɛn min bɛ se ka nin bali, n'a ma ɲɛ ko ɲɛmɔgɔ ɲumanw b'an ka jamana kun na, o don Diop yɛrɛ ye cancali d'a kan, Diop ye gusuli d'a kan. A y'aw jɔ ni nin fana ye dɛ. Nin yɔrɔ fana y'a ta ka baara kɛ n'a ye. Nin yɔrɔ in fana ye solution ɲini a la. Avion billet dɔ ka bɔ a sɔngɔ la. A sɔngɔ ka jigin ka taa 500 € la. Normalement, o de ye Mali tarifu ye. O de ye Mali tarifu ye, ka bɔ Faransi ka taa Mali la. A prix man ka tɛmɛ 500 € kan. 500 €, 400 €. A kana tɛmɛ o kan. N'u ma sɔn o ma, a y'u ka avion bali ka don Mali kɔnɔ. N'u ma sɔn o ma, u ka avion a y'a ye ka to yen. Ewa Diop ninnu kelen tɛ se ka kɛ dɛ. Maliyɛn den bɛɛ de bɛ wuli ka nin kɛlɛ kɛ. An ka ɲɛmɔgɔw kelen tɛ se dɛ. Maliyɛn den bɛɛ de bɛ nin kɛlɛ kɛ. N'u ma sɔn ka dɔ b'u ka avion sɔngɔ la, n'an bɛ tagama sen de la, an ka tagama sen na. N'an bɛ suraka avion de ta, an k'olu ta. Parce que o bɛ k'an joli min dɛ. O bɛ ka wari min bɔ an kun san kelen, a bɛ baara di Maliyɛn den bɛɛ ma. San kelen a bɛ fura di an bɛɛ ma. San kelen i y'a faamuya b'a la, a bɛ an bali ka taa tunga la. Bilahi o bɛ ka wari min minɛ an na san kelen, n'an b'a wari hakɛ dɔn, bilahi an bɛ ban ninnu bolo quoi. An bɛ ban ninnu bolo. O bɛ ka an joli de min. O bɛ ka an ka nafolo de minɛ an na. O bɛ ka bin an kan. A ka bon hakili ma. Mali de avion bɛɛ da ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ ta kan. Pourquoi? Parce que u t'an fɛ. U t'an fɛ bi, u t'an fɛ sini. A solution min b'a la, an yɛrɛ b'an cɛsiri, an ka ɲɛmɔgɔw fana bɛ jɔ u jɔyɔrɔ la. I y'a faamuya la? An yɛrɛ b'an cɛsiri, an ka ɲɛmɔgɔw fana b'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Dɔ ka bɔ avion bɛɛ sɔngɔ la joona joona. Voilà, dɔ ka bɔ a sɔngɔ la joona joona, sinon an tɛ jɛ ni nin bɛɛ, an tɛ jɛ n'a ye sini. 500 € maximum. Vacances fɛ mois de août min filɛ n'an b'a kɔnɔ, mois de août mɔgɔ minnu bɛ français o tulo bɛ n na. 1800 € ka bɔ Paris ka taa Mali kɔnɔ. Ka bɔ Paris ka taa Bamakɔ Senu. 1800 € mɔgɔ minnu bɛ Paris o tulo bɛ n na. Pourquoi? Nin bɛ ka kɛ anw na. Pourquoi nin bɛ ka kɛ anw na? Ka ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ, u ka fu siri nin dan na. U ka seere Faransi ɲɛmɔgɔw ma. U ka lajɛ ka billet nɔgɔya Maliyɛn dɔw ma. N'u ma sɔn ka billet nɔgɔya anw ma, a y'u ka compagnie to yen, a y'u ka avion to yen, an ka solution ɲini compagnie wɛrɛ la, an ka solution ɲini avion wɛrɛ la. N'o kɛra bilahi an bɛ lafiya sa. O de tun ye o yɔrɔ ye, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye, Amérique avion billet o da ka nɔgɔ ka tɛmɛ Mali ta kan. N'i bɛ bɔ Faransi ka taa Amérique, i bɛ su ni tile de kɛ sira la. Mali ta heure 6. A ka bɔ Faransi ka taa Algérie heure 6. Ka bɔ Faransi ka taa Maroc, i y'a faamuya b'a la, n t'o heure hakɛ dɔn. Mais olu bɛɛ ka avion billet da ka nɔgɔ. Amérique ta 400 €. Et Maroc ta 280 €. Algérie ta 115 €. Côte d'Ivoire ta 538 €. Tu as vu? O bɛ k'anw de joli min a ka bon hakili ma. Anw ka billet dɔgɔmani o ye 800 € de ye. An ka billet dɔgɔmani o ye 700 € de ye. An ka billet dɔgɔmani o ye 1000 € de ye. Mali ta. Parce que sɛbɛ bɛ an na. Dusu bɛ an kɔnɔ. N'an taara tunga la, an bɛ baara de kɛ k'an faso kumabɔ, k'an balimaw dɛmɛ.
y'a faamuya bala o tɛ fɛ an k'an balimaw dɛmɛ o tɛ fɛ y'a faamuya la an bɛ ka wari min sɔrɔ a ka taa mali la a bɛɛ ka to olu bolo u ɲɔgɔn hasidi mana diɲɛ kɔnɔ hɛrɛ min bɛ an bolo ye a bɛ k'o ta ka n'aw ka jamana jɔ n'aw nana yan fana n'an ye wari min sɔrɔ k'o ka to aw bolo yan a tɛ to yan dɛ a bɛ taa mali de kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ka ɲini Abulaye Diop fɛ ne ye nin vocal in sɔrɔ i k'a kɛ ala kama ka kɛ kira kama ka solution ɲini Paris Bamako avion billet ko la dɔ ka bɔ a sɔngɔ la ni dɔ ma bɔ a sɔngɔ la i ye cancani min da kan i ye gosili min da kan i ka segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni i ye gosili min da kan i ka segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni Abulaye Diop ka bɔ Faransi ka taa Mali la bɛɛ da ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bi la 1800 euros miliyɔn kelen ni kɔ on dirait que lahara taga don on dirait que avion bɛ une semaine de kɛ sira la Amérique ta hein min ko a ka bon o de la ne tɛ se ka kɛ ninnu fɛ quoi k'u b'u ka jamana kɔnɔ dɛ u ka papier b'i bolo dɛ o bɛ ta non baara de bɛ kɛ tiɲɛ kan n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to yen mais en tant que baara bɛ ka kɛ nkalon kan an bɛ tiɲɛ dɛmɛ dɛ papier ko tɛ u ka dugukolo ko tɛ i y'a faamuya wala an bɛ tiɲɛ de dɛmɛ parce que tiɲɛ ka bon ni papier ye tiɲɛ ka bon ni wari ye danbe ka bon ni fɛn bɛɛ hadamaden n'i danbe bila fɛn bɛɛ sanfɛ nafa b'o de la mais n'i kɛra faden to dunna ye bilahi e tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo meleke k'a ɲini Asimi Goyita fɛ jigitugu masa i b'an ka vidéo lamɛn k'a ɲini Sadio Kamara fɛ k'a ɲini Abulaye Diop fɛ k'a ɲini Sogɛli Kokala Mayiga fɛ a ye nin décision ta plus rapidement parce que nin waati n'an bɛ ɲɔgɔn na olu ko k'u ka avion tɛ taa Mali la an fana bɔra k'a fɔ k'u ka avion tɛ se Mali kɔnɔ tuguni u bɔra ka na bin an kan k'u ka avion tɛ taa Mali la tuguni walasa ka maliyɛndenw la fitinɛ k'u bila u ka ɲɛmɔgɔw la ka maliyɛndenw la fitinɛ i y'a faamuya walasa u bɛ se ka monter nin fanga in kama cogo min na ka n'u jɔ an da la dɔrɔn k'u ka avion tɛ taa Mali la an fana k'u avion t'u bolo an mago t'u ka avion la o bɛ delila bɛn a ka bon hakili ma olu de bɛ négociation la olu de bɛ delili la olu de bɛ kasi la walasa u ka avion bɛ se ka taa Mali la an ka mɔgɔw ma sɔn fɔlɔ yan'aw ka sɔn a ye nin fara aw ka dossier kan yan'aw ka sɔn u bolo a ye nin fara aw ka dossier kan n'u ma dɔ bɔ avion billet sɔngɔ la u ka avion kana tu Mali kɔnɔ tuguni n'u ma dɔ bɔ avion billet prix la aw kana sɔn ka avion ka taa Mali kɔnɔ ni maliyɛn min bɛ sabali o kan a ye sabali o kan parce que hɛrɛ tɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn pour que an ka lafiya an bɛ sɛgɛn de pour que an ka lafiya an bɛ tɔɔrɔ de parce que ni Modibo Keyita tun b'a nin di an tun tɛna Mali sɔrɔ nin cogo la Modibo Keyita y'a nin di Mali de kosɔn o de la u y'a faga Asimi min fana filɛ nin a y'a ka bin fila danger la maliyɛnw de kosɔn an bɛɛ bɛ sɛgɛn de ku an bɛɛ bɛ tɔɔrɔ ku dɔw ka bɔ an ka avion billet sɔngɔ la Mali filɛ nin y'an kɔrɔ yan mun de b'o avion 1800 euros ma ni bingali tɛ ni sonyɛni tɛ 1800 euros mais surtout c'est abusé voilà solution ka ɲini o la maliyɛndenw de bɛ jɔ an ka ɲɛmɔgɔw fana bɛ jɔ an minnu bɛ taa ni ka segin anw de bɛ jɔ anw de b'a kɛlɛ kɛ walasa an ka ɲɛmɔgɔw fana bɛ se k'u cɛsiri kuma fana ba filɛ mais ni tɔɔrɔ sera min ma i b'o ye kule la an ka denbaya bɛ Faransi yan dɛ an taara Mali la an bulu kɛla nin tɛ anw nɔ ye wa faso tɛ se ka jɔ fana n'an ma tɛmɛ nin sira fɛ n'u ye molobaliya ta ka ɲɛsin an ma an b'u ku tigɛ n'u y'an dɔgɔya an b'u dɔgɔya n'u ko fɛn fɛn an jɔlen bɛ a k'u kunbɛn c'est comme ça mais ni turu sera min ma dɔrɔn an bɛ Mali kɔnɔ tɔɔrɔ bɛ an kan an ka denbaya b'an kɔfɛ an ka baaraw jamana nɔ tɛ an ka ɲɛmɔgɔw nɔ tɛ olu de ta u ka avion k'u ka avion tɛ taa Mali la ko danger bɛ yen an fana ko n'a ka di u k'u ka avion pneu fila ci n'a ka di u k'u ka avion jeni n'a ka di u k'u ka avion bila poubelle kɔnɔ parce que an y'u gɛn min kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ de dimi b'u la u ka hɛrɛ tun bɛ bɔ anw de bolo u ka sɔrɔ tun bɛ bɔ anw de bolo an bɛ k'u bali o la min kɛ se fitinin mun b'u ye u bɛ na k'o b'o yira anw na u n'u ka se i y'a faamuya bala an mago t'u la voilà an ka kɔngɔ ku ka gɛlɛya ku mɔgɔ minnu taara Mali la hali n'aw ye san kelen de kɛ a y'a ku i bɛ dɔw mankan mɛn komi e tɛ yen komi e tɛna taa Mali la n'e taara Mali la walahi n'an bɛɛ man jɔ an jɔyɔrɔ la an tɛ bɔ jɔndenya la dɛ bilahi mɔgɔ sara Mali jɔ kama kisɛ cira mɔgɔw la Mali ko kama i y'a faamuya bala mɔgɔw ka baara tiɲɛna Mali ko kama c'est que tɔɔrɔ ye mɔgɔ sɔrɔ Mali ko la de n'a sera min fana ma an b'an jɔ de tɔɔrɔ in kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen c'est comme ça voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle min ye an ka procureur ye an ɲa bɛ an ka ministre de la justice la Mamadu Kasonge a bɔra o don ko réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ banɛni na i y'a faamuya wala mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka jamana dɔgɔya
ni y'a kɛ sariya bɛ boli kan an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin nin ye hakilina ɲuman ye wa nin bɛnna aw ma nin diyara anw ye page fo bɛ mɔgɔ minnu bolo olu bɛɛ capture b'an bolo yan mɔgɔ minnu bɛ ka page fo i y'a faamuya b'a la ka mɔgɔw fa n'u baw neni ka taa mɔgɔw kɛ dessin animé ka mɔgɔw kunkolo ta ka kɛ olu preuve bɛɛ lajɛlen bɛ ne bolo ne yɛrɛ y'a bɛɛ ci Touré ma n y'a bɛɛ ci Touré ma n'u tigilamɔgɔ taara Mali la u bɛ minɛ an ɲɛ b'a la o ye Zumo minɛ cɛ musoman in o minɛna kunu o bɛ kaso la yanni o ka minɛ mɔgɔ wɛrɛw minɛna k'o ye molobaliya kɛ réseau sanfɛ ni baara taara nin tacogo la lafiya bɛ na bonya bɛ na an bɛ segin an danbe kɔnɔ parce que nin tɛ maliyɛn tabiya ye mɔgɔ bɛ se k'i fɛla fɔ ka sɔrɔ i ma dankari kɛ mɔgɔ ka ɲɛnamaya la mɔgɔ bɛ se k'i fɛla fɔ ka sɔrɔ i ma mɔgɔw fa n'u ba nɛni aw bɛ sira min kan a y'aw jija aw fɛ cɛ kelen bɛ yen an bɛna u ka dossier di aw ma n'o ye Abibu Thiam an bɛ waati min na komi bi Abibu Thiam bɛ Mali kɔnɔ mais a bɛ k'i dogo depuis n ye vidéo kɛ k'a yira Touré la k'a fɔ Abibu Thiam bɛ Mali kɔnɔ ani bi cɛ an bɛ k'a ɲini fan bɛɛ fɛ an kɔni m'a ye ni mɔgɔ min bɛ Abibu Thiam yɔrɔ dɔn Bamakɔ a y'a kɛ Ala kama a y'a kɛ kira kama a bɛ n wele n ka téléphone numéro la a bɛ vocali to n kun i y'a faamuya b'a la walasa polisiw bɛ se ka taa minɛ parce que a ɲɔgɔn banɛnikɛla tɛ yen page dɔ tun bɛ yen nɔ ko Mali Media FR bɛɛ lajɛlen hakili bɛ nin page la dɛ Mali Media FR Abibu Thiam de tun ta ye page in ye mɔgɔ fɛn fɛn ba nɛnina mɔgɔ fɛn fɛn fa nɛnina mɔgɔ fɛn fɛn tɔɔrɔ la i bɛ taa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ page in sanfɛ Mamadu Kasonkɛ dun y'a fɔ commentaire kɛla o partager kɛla o aw bɛɛ kungo ye kelen ye mɔgɔ min bɛ vidéo direct kɛ mɔgɔ min b'a partager mɔgɔ min b'a commenter aw bɛɛ kungo ye kelen ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw fa nɛni mɔgɔ min bɛ mɔgɔw ba nɛni e min bɛ taa ta ka bila i ka page sanfɛ i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ e min b'a commenter i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ e min b'a commenter aw bɛɛ kungo ye kelen ye Abibu Thiam de tun bɛ Mali Media FR kɔfɛ Abibu Thiam bɛ Mali la an bɛ waati min na komi bi n'a tɛmɛna aw bolo o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko sariya ma tigɛ a tigɛ cogo la dɛ an b'o ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ a bɛ Mali kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi parce que an ye an ka aradariw y'a ye boîte dɔ kɔnɔ ye an ka aradariw o y'a ye Abibu Thiam ye boîte dɔ kɔnɔ ye ani sungurubaw bɛ don n'a ye n'aw ma se k'a ye Bamakɔ kɔnɔ a ye a ka dossier di polisiw ma aéroport la Abibu Thiam a y'a ka dossier di an ka polisiw ma a photo bɛ ne bolo n y'a bɛɛ ci Touré ma page min n'a tun b'a kɔfɛ n y'a bɛɛ ci Touré ma sɔsɔ cogo t'a la ale de ta ye page in ye Mali Media FR ale de ta don a preuve bɛ Baba Kamara bolo a preuve bɛ Morgan bolo a preuve bɛ bɛɛ lajɛlen bolo n'a ma ɲɛ ko a y'a daminɛ sabu que banɛnikɛlaw fa n'u baw u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Abibu Thiam a bɛ Mali kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi k'a bamuso man kɛnɛ k'a taara a bamuso kɛrɛfɛ aw kana to a ka bɔ dɛ an bɛ k'a ɲini fan bɛɛ fɛ fɔlɔ an ma ye mais pour que a kana bɔ aw bolo aw b'a hakili to frontière la k'a hakili to Mali aéroport la k'a photo n'a tɔgɔ n'a jamu di polisiw ma aéroport la en cas n'a ko k'a bɛ taa avion ta olu k'a minɛ walima n'a ko k'a bɛ yɛlɛ moto telimani kɔfɛ ka taa Côte d'Ivoire dɔw ka minɛ parce que Fanta Sise fana tun bɛ fɛ ka boli nin cogo de la k'a bɛ yɛlɛ moto telimani kɔfɛ ka taa Côte d'Ivoire ni min bɛna minɛ Mali kɔnɔ dɔrɔn o bɛ boli ni min bɛna minɛ dɔrɔn o bɛ yɛlɛ telimani kɔfɛ aw kana sɔn Abibu Thiam ka bɔ dɛ mɔgɔ fɛn fɛn fa n'a ba nɛni Abibu Thiam de y'a bɛɛ nɛni a dalu dilen filɛ aw ma nin a preuve bɛɛ lajɛlen b'an bolo yan a ye Baba Kamara wele don min na a bɛ vidéo kɛ ni Mali Media FR ye Baba Kamara fɔlɔ de y'a ye a ko ja e de bɛ nin page in kɔfɛ e de ta ye nin page ye page min bɛ ka bɛɛ fa n'a ba nɛni e Abibu Thiam cɛkɔrɔbatɔ de bɛ page in kɔfɛ e de ta ye page in ye a ye vidéo tigɛ ka tila ka vidéo jigin ka bɔ page sanfɛ a capture bɛ yen a preuve bɛ yen a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen k'a fɔ Touré ye k'a fɔ Mamadu Kasonkɛ ye k'a fɔ an ka kiiritigɛlaw bɛɛ ye Abibu Thiam bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ minnu fana bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'aw bɛ se ka vidéo yɔrɔnin tigɛ k'a partager k'a bila groupe sanfɛ walasa an ka ɲɛmɔgɔ bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na aw bɛɛ lajɛlen k'a kɛ walasa Abibu Thiam bɛ se ka minɛ cogo min na ka don kaso la a ye bɛɛ fa nɛni a ye bɛɛ ba nɛni a ye bɛɛ dɔgɔya Mali kɔnɔ hali ni Asimi fa de nɛnina Abibu Thiam b'a ta a bɛ taa bila u ka page sanfɛ hali ni Asimi ba de nɛnina Abibu Thiam tun b'a ta a bɛ taa bila u ka page sanfɛ o page wɛrɛ b'u bolo o fana b'o cogo kelen de la ko bɛɛ fɔ Arasbach o fana bɛ ten de mɔgɔ fɛn fɛn ba bɛ nɛnina fana bɛ a ta ka taa bila a ka page sanfɛ mais Abibu Thiam kɔni o bɛ Mali la an bɛ waati min na komi bi an b'a ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ u ka da tugu parce que an y'a ɲini Bamakɔ ka dɛsɛ ne kɔni ne ye n ka radari bila k'an ka mɔgɔw bila u k'a ɲini olu ma se k'a ye fɔlɔ an ka kiiritigɛla minnu bɛ se bɛ aw fana ye ka tɛmɛ anw kan aw bɛ se ka photo di aéroport la a bɛ se ka frontière datugu a bɛ se ka enquête k'a bɛ minɛ cogo min na mais aw kɔni aw kana to a ka bɔ dɛ parce que ale de ka jugu ka tɛmɛ banɛnikɛla bɛɛ kan Abibu Thiam de ka jugu ka tɛmɛ banɛnikɛla bɛɛ kan a ye fɛɛrɛ kɛ aw ka minɛ voilà i bɛ dɔw mankan mɛn ko ni ne yɛrɛ taara Mali la ko ne bɛ don kaso la mɔgɔ si tɛ ne ye min fa n'a ba nɛni
fasoden jugu hali sini ne b'a kunna kala tigɛ mɔgɔ minnu y'an faso danbe bɔ a la k'an ka nafolo suɲɛ olu kan ka faga de ni olu nana o tɛ baasi ye o ne ka video bɛɛ bɛ politisiyɛnw de kan ani CDR mɔgɔw Alassane Toukara ko a taara an feere wari la a taara an falen wari la hali sini an b'ale ɲamɔgɔden tigɛ pa paga tɛ bɔ a la n'an bɛ taa kaso la o kan kan an bɛ taa kaso la o kan kan mɛ k'a fɔ k'an bɛ jugu sɔgɔ musola han t'o la dɛ wa n'anw taara nin kaso la nin ye kunna wolo kaso de nin ye danbe kaso de nin ye hɛrɛ kaso de anw mana taa kaso la k'an ye fasoden jugu kɛlɛ walahi o ye ala ka kaso de an tɛ siran o ɲɛ dɛ ne ye mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ a bɛɛ fasoden jugu de ne ye mɔgɔ fɛn fɛn buruja a bɛɛ kan ka minɛ de k'a bɛɛ kan tigɛ k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ faga bɛɛ ɲɛna i bɛ ka n'o buruja Bubu Sise k'o buruja Karim Keta k'o buruja Rasbachi k'o buruja mɔgɔ fɛn fɛn de fasoden jugu ye an b'olu de kɛlɛ parce que jamana tɛ se ka jɔ n'i ma fasoden jugu kɛlɛ jamana tɛ se ka segin a danbe kɔnɔ n'i ma fasoden jugu kɛlɛ n'anw taara kaso la nin kan kan ala ka kaso do danbe kaso do faso kanu kaso do wa n'an bɛ taa Mali la don o don a y'a sɛbɛn ka bila kɛ ni n bɛ taa Mali la ni n y'a dogo ala kana hɛrɛ kɛ n ye ni n bɛ taa Mali la don o don ni n siranna kaso ɲɛ ala kana hɛrɛ kɛ n ye ni n bɛ bɔ Faransi n b'a yira bɛɛ lajɛlen na ko n bɛna don Mali kɔnɔ n b'a yira bɛɛ lajɛlen na ko n bɛ bɔ Faransi nin don n bɛ don Mali la nin don wa ni n minɛna fana a si n tɛ boli n tɛ delili kɛ parce que n ye faso de dɛmɛ faso kanu de bɛ na wa n bɛ faso de fɛ wa n bɛ ka fasoden jugu de kɛlɛ o preuve bɛ bɛɛ bolo voilà parce que i bɛ lagalagatɔ de ya comme e tɛ taa Mali la piti an bɛ ni ne taa waati sera Mali la n bɛ taa piyan kaso kɔfɛ hɛrɛ bɛ yen o mɔgɔw donna kaso la o ma sa o mɔgɔw donna kaso la ka tila ka bɔ anw mana don kaso la nin kan kan mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'an ye nafolo suɲɛ walima an ye mɔgɔ faga walima an ye kojugu kɛ faso kanu o de y'anw lase kaso la parce que an bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ fasoden jugu don ala jugu don kafiri don an b'olu dɔrɔn de kɛlɛ voilà k'a fɔ an ka kiiritigɛlaw ye Abibu Cam bɛ Mali la nin waati in na aw kana to a ka bɔ dɛ aw kana to a ka bɔ parce que aw bɛ ka baara min daminɛ aw kana pan mɔgɔw kunna dɛ aw bɛ sira min k'a kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la Abibu Cam bɛ Mali la nin waati in na hali kunun ye dossier ci Ture ma hali kunun ye Ture hakili lajigin parce que an ɲɛ b'a la jumeau minɛna i y'a faamuya wala Baba Ɲama olu bɛɛ minɛna k'o ye dɔgɔyama kɛ réseau sanfɛ dɔgɔyamakɛlaw ka ɲɛmɔgɔ b'aw bolo yen dɔgɔyakɛlaw c'est que u fa n'u ba bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba Abibu Cam a bɛ Mali kɔnɔ yen nɔ Mali Media FR n'a ta kɔfɛ ala kana hɛrɛ kɛ n ye n'ale ta tɛ page ye ala kana ɲada kira kan kuma fa n'a ba fila dalilu bɛ an bolo a fɛn bɛɛ bɛ an bolo Mali Media FR bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko banɛni page don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko fanɛni page don a mɔgɔ min ta ye o page ye o kan ka taa kaso la de o kan ka minɛ ka don kaso la 100 ans kaso condamné jusqu'à la mort parce que a ye bɛɛ fa nɛni ka bɛɛ ba nɛni mɔgɔ ba tɛ Mali kɔnɔ min nɛni kan ma bila page sanfɛ a tɛ yen wa a tigilamɔgɔ b'aw bolo Mali kɔnɔ de n'aw bɛ min kɛ a y'a kɛ a ye fonctionnaires datugu a ye polisiw bila u ka don dugu kɔnɔ u ka quartier n t'a dɔn dɔw ko k'a bɛ bankɔni de la an kɔni bɛ ka ɲini anw ma ye dɔw ko k'a bɛ bankɔni na dɔw ko ko yɔrɔ t'a bolo n'a bɔra Bamakɔ ka taa Arasa de bɛ so ta ka d'a ma Arasa yɛrɛ bɛ kaso la an kɔni bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ Sabalibugu fan bɛɛ fɛ an kɔni ma se k'a ye fɔlɔ mais fanga b'an ka ɲɛmɔgɔw la ka enquête dayɛlɛ a ka téléphone ka localiser i y'a faamuya ka aéroport datugu ka fournisseurs minɛ walasa a kana bɔ u k'a minɛ ka don a kaso la u k'a minɛ ka don kaso la kuma fa n'a ba fila an bɛ bɔ kuma la yan nin kunnafoni de tun bɛ an bolo k'a lase aw ma an ka sɔrɔdasiw ye baaraba kɛ kunun Mali sɔrɔdasiw Burkina sɔrɔdasiw Nigeria sɔrɔdasiw comment ça s'appelle Niger sɔrɔdasiw o ye turosiw 111 k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'u ka motow minɛ k'u ka kɛlɛkɛminɛnw minɛ n'an bɛ taa an bɛ se i y'a faamuya b'a la n'an bɛ taa an bɛ se min ye référence fana ye a biye da ka gɛlɛn maliyɛndenw kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan maliyɛndenw de ka biye da ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka jɔ u jɔyɔrɔ la Mali avion billet dɔ ka bɔ a sɔngɔ la joona joona sinon compagnie u kana to a ka don Mali kɔnɔ compagnie in da ka gɛlɛn kojugu i y'a faamuya b'a la n'i bɛ bɔ Faransi ka taa Amérique i bɛ su ani tile de kɛ sira la a ka jan ka tɛmɛ Mali ka siɲɛ 100 mais olu ka avion billet ye 400 € de ka bɔ Faransi ka taa Amérique 400 €, 200 €, 150 € ka bɔ Faransi a tuma dɔw la ka bɔ Faransi ka taa Maroc 280 €, ka bɔ Faransi ka taa Algérie 115 €, ka bɔ Faransi ka taa Côte d'Ivoire 38 € et 538 €. Mais Mali ta 800 €, 900 €, 1000 €, 1800 €. Mais c'est trop.
ça bise an ka ɲɛmɔgɔw ka solution ɲina ko la billahi o bɛ ka wari min bɔ an kun a bɛ Mali bɛɛ jɔ o bɛ ka wari min bɔ an kun a bɛ avion san k'a di Mali ma o bɛ ka wari min bɔ an kun a bɛ baara di maliyɛnden bɛɛ ma solution ka ɲini nin na dɛ nin ye hakilila ɲuman de ye ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma ni fɛɛrɛ tigɛra na billahi an bɛ lafiya e wa fɛɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ fana ya solution tɛ se ka sɔrɔ a ko fana la n'a ma taa sɛgɛn kɔ dɛ parce que maliyɛnden dɔw bɛ yen olu tɛ sɛgɛn fɛ i y'a faamuya o la o tɛ sɛgɛn fɛ e wa hɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ n'i ma sɛgɛn k'o fɔ bɛɛ lajɛlen hɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ n'i ma sɛgɛn o de tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye Habib Thiam fana banɛnikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ a bɛ Mali la nin waati in na o kunnafoni saba de tun bɛ yen u ka fɛɛrɛ k'a la